an sigi kun ye mun ye min ye Adama Sangare a bɛ kaso bonba la an bɛ don min na komi bi Asimi ninnu ye ko da kan kunu an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Sogɛli Kokala Mayiga a bɔra ka Faransi cancan tuguni Macron bɛ kasi la a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment s'appelle Niger président ale tun bɛ Mali kɔnɔ kunu a ye kumaba minnu fɔ an bɛna olu dalilu di aw ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Alassane Dramane Ouattara dara wulila waati min na ale bɛ Macron ko komi wulu n'a ku Ivoiriyɛnw bɛ kasi la ji t'u bolo dumuni t'u bolo sigiyɔrɔ t'u bolo o bɛ maɲumatɔ ko sugu bɛɛ la ale bɛ Macron nɔfɛ ko fo k'ale ka Mali ci ka Burkina ci ka Niger ci k'a di Faransi ma o waati kelen ale ka jamana kɔnɔdenw o bɛ ka kare kɔnɔnaw minɛ o bɛ ka fan bɛɛ kɛ sɔni magɔrɔni ye an bɛna o dalilu di aw ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Tori den n'o ye Serge Daniel an b'ale cancan kosɛbɛ turɔlisiw ka kunnafoni dila i y'a faamuya b'a la ala jugu farafinna bɛɛ ka sena samara jaga min ye Serge Daniel an bɛna ale fana cancan kan i y'a faamuya b'a la k'a kun na a kala k'a tigɛ kosɛbɛ n'an bɔra yen min ye Kaworal Alhaji Magantaga Bali Kaworal ale fana sigilen b'a kujalan kan Senegali yen nɔ i y'a faamuya b'a la ko Kidali ma minɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an ko kiti min na ala ka nɔgɔya Alhaji Kaworal Magantaga Bali a sigilen bɛ Senegali a kujalan kan i y'a faamuya b'a la ko Kidali ma minɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ la e kɔni e sen tɛ don Mali kɔnɔ tuguni i sigi da barabadenya la Mali kɔ kan k'i fa jamana k'o lagosi plasi nɔfɛ wari nɔfɛ a bɛ nkalonba tigɛ la mais Mali bɛ kɛ e ma haramu ye Alhaji Magantaga Bali min ye Kaworal président ye jugu sago ka jugu sago i sigi Senegali k'a kɛ da barabadenya ye mais e ba bɛ sa Mali kɔnɔ i tɛ se ka taa kun da bi a bɛ fɔ nin de ma ko ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ a ɲɔgɔn jugu sago denma wolo dugukolo kɔ kan i sigi k'a kɛ dangadenya ye Senegali i bɛna jɔlen sɔrɔ yen n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Buba Fane de Buba Sumaworo ko an ka sɔrɔsiw dontɔla Kidali ko turɔlisi ma sa ko ni turɔlisi sara ko an ka sɔrɔsiw ka na ni o dalilu ye ko an ka sɔrɔsiw dontɔla Kidali ko min ye Sema turɔlisi ɲɛmɔgɔ ye ko mɔgɔ si ma minɛ ko foyi foyi ko a bɛ komi ko in arrangera de kɔ Buba Sumaworo ne y'o de fɔ n ko walayi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ e kɛra fatɔ yɛrɛ ye déjà quoi toi tu as tout perdu i kɛra handicapé total mɔgɔ min bɛ t'i sigi a ka telefɔni kɔfɛ ko i y'a faamuya la ko an ka sɔrɔsiw e ala ko Buba Fane ninnu ala ka hinɛ u bɛɛ la ko in arrangera de quoi ko sinon ko ni kɛlɛ tun kɛra i y'a faamuya b'a la ko Sema turɔlisi ɲɛmɔgɔw tun bɛ minɛ wa ko suw tun bɛ ye ko fɛn caman mɛ ko an ka sɔrɔsiw taara don Kidali ten nka cɛ n'u ye Kidali bila o tuma an bɛ t'u minɛ lahara de ka na n'u ye Sema turɔlisiw y'a dɔn ko se t'u ye u dɛmɛbagaw ta tiɲɛna Faransi de tun b'u kɔfɛ ka wari d'u ma ka minɛnw d'u ma Faransi dɛsɛra kuma ma se Sema turɔlisiw ma u ka ɲɛmɔgɔba bɛɛ y'i sen fa an t'a dɔn u bɛ lahara de walima u bɛ yɔrɔ min na o tuma an bɛ t'u ɲini min an mago tun bɛ Kidali de la olu de tun ye Kidali minɛ k'u tɛ bɔ Kidali kɔnɔ ko Mali armée tɛ don Kidali kɔnɔ an ka armée u y'u dankɔrɔba tagama i y'a faamuya b'a la ka taa y'u congo Kidali kɔnɔ Sema turɔlisi a bɛ y'a yɛrɛ ɲini e Buba bi t'i sigi fɛn dɔn bali yɔrɔ dɔn bali i y'a faamuya b'a la jugu sago bɔnɛma wolo i y'a faamuya mɔgɔ min fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ ko anw ka sɔrɔsiw ko n'u tun ye Kidali minɛ ko su tun bɛ yen ko Sema turɔlisiw k'u ɲɛnama tun bɛ minɛ ala ka hinɛ la n bɛ koda e ka garankɛ ma min da bagolo kan Isa Kante k'i fo k'i wali ɲuman dɔn ne balimaw an bɛ don an sigi kunba kɔnɔ min ye Adama Sangare n'o ye mɛriba i y'a faamuya b'a la u ka ɲɛmɔgɔ mɛriba ka ɲɛmɔgɔ Adama Sangare depuis 1960 dagolo a bɛ mɛriya la i y'a faamuya b'a la Bamakɔ kura ye maa si sanke depuis ale kɛra mɛri ye mɔgɔ si ma remplacer a ye faso nafolo suɲɛ a ka bon hakili ma a ye nafolo détourné a ka bon hakili ma Asimi ninnu y'a minɛ ka taa bila kaso bɔnba la a kunu o ye degré ta k'a yira diɲɛma bɛɛ la ko Adama Sangare tɛ mɛri ye tuguni i y'a faamuya la wa a tɛ se ka kɛ mɛri ye tuguni parce que a nɔ minɛna suɲɛni na i y'a faamuya la a nɔ minɛna ko caman de la a ni nɔ minɛna suɲɛni na e tɛ kɛ papaga ye Mali kɔnɔ tuguni o ye Adama Sangare o y'ale bɔ a place la ka mɔgɔ wɛrɛ bila ye Asimi an b'i fɛ Asimi nin de fɔra Asimi nin de a kɛ cogo ye Asimi an b'i kɔ
ni mɔgɔ min nana sonyani na nin de kan ka k'a la a min ye Adama Sangare y'a faamuya b'a la a jɔyɔrɔ mairie kɔnɔ a bɔra ye a dira mɔgɔ wɛrɛ ma min ye communauté fana ye o fana mairie bɛ kaso la o fana bɔra place la mɔgɔ wɛrɛ bilala parce que foyi tɛ kalifa zon na tuguni c'est que Asimi ko ni nɔ minɛna sonyani na n'a y'a sɔrɔ hali ni tun ye ministre de ye e tɛ kɛ papaga ye tuguni e b'i sigi kɛ kaso la communauté fana o bɔra jɔyɔrɔ la min ye communicatif fana ye i y'a faamuya b'a la o fana ka mairie o y'a ci ka bɔ yen pawu i y'a faamuya b'a la ka mɔgɔ wɛrɛ fana bila yen n'an bɛ taa an bɛ se dɛ walahi bilahi Asimi nin de ko in kɛ cogo ye n'i nɔ minɛna sonyani na hali bilakoro ka bogo man ka kalifa e la tuguni toi tɛnɛ e méritelen tɛ foyi la quoi foyi man ka di e ma tuguni e kan ka taa foro de la walima k'i bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la walima k'i bila i si kaso condamné jusqu'à la mort o de kan ka kɛ Asimi nin degré de bɔ kunu Adama Sangare ale tɛ kɛ papaga ye Mali kɔnɔ tuguni wa mairiya fo ka sa tuguni mairiya tɛ kalifa la tuguni min ye mairiya ye o tɛ kalifa Adama Sangare la tuguni nin y'a bannen pewu mɔgɔ wɛrɛ de bɛna bila a nɔ na o bɛ continuer ni jamanajɔ ye n'o y'a kɛ ka ɲa ale bɛ to yen n'a ma kɛ ka ɲa an ye min da Adama Sangare kan an b'o fana d'a kan jamana nafolo tɛ buruja tuguni communauté communicative ni mairie bɛɛ i y'a faamuya a bɛɛ bɔra place la ka da kun jumɛn kan o ye faso nafolo suɲa o ye faso nafolo buruja olu tɛna kɛ mairie ye Mali kɔnɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke fo n'u taara kɛ laharakaw ka mairie ye dɛ sinon Mali kɔni kɔnɔ c'est fini c'est terminé n'i kɛra zon ye dɔrɔn e kɛra jugu sago ye n'i ye faso nafolo suɲɛ dɔrɔn e kɛra bɔnfu safu ye n'i ye faso nafolo suɲɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke danaya foyi tɛ da e kan tuguni Ala ka barika don Asimi na nin de ye baara in kɛ cogo ye a kan ka kɛ nin cogo fana de la n'i ye faso nafolo suɲɛ hali biki a man ka kalifa e la tuguni papaga parce que e tɛ foyi ye jamana ka da i la ka ɲɛmɔgɔya d'i ma i ka sara ka ca ni bɛɛ ta ye i bɛ climatiseur kɔrɔ i bɛ V8 kɔnɔ i y'a faamuya kalo o kalo i bɛ miliyɔn joli ta e ka tila tuguni ka mɔgɔ joli niyɔrɔ k'o ta ka kari i kɔnɔ foyi man ka d'e ma tuguni dɛ wa an bɛ dugawu de kɛ Adama Sangare ye Ala ka hinɛ a la dɛ nin ye tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ ka bɔ hakili ma lampadaire wari dira ma a y'u bɛɛ gosi yan dugukolo ŋanamu bɛ Mali kɔnɔ Adama Sangare de nɔ b'a bɛɛ la e bɛ bɔ kaso la bi Ala de b'a dɔn i bɛ bɔ sini Ala de b'a dɔn parce que ni cɛ o cɛ sonyani kɛ i ɲɛ tɛ tɔgɔfɔbali ninnu olu bɛɛ sara kaso la ye Isaka Sidibe filɛ kasi sugu bɛɛ la kaso la ye ko senkuruba dimi b'ale la dɛ kɔ dimi b'ale la dɛ i y'a faamuya kɔnɔja b'ale la dɛ koko b'ale la Asimi ko a bilatɔ la tɛ dɛ don min na aw bɛ faso nafolo suɲɛ aw ma miiri ko tɔɔrɔ bɛ taa y'a kɔfɛ don min na aw bɛ ɲɛmɔgɔya la aw ma miiri k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw i y'a faamuya ko kɔngɔ b'u la a cɛ o cɛ jamana kɔnɔdenw tɔɲɔ i y'a faamuya bala yafa tɛ kɛ e ma Isaka Sidibe ale bɛ kasi la Adama Sangare e bɛ sa kaso la hali n'i banana i tɛ taa furakɛ bi la hali n'i banana papaga aw fɛn fɛn jamana kɔnɔdenw tɔɲɔ an bɛ ko da aw ka garankɛ ma min da bagolo kan bana jugu fura ye fura jugu ye waati min na anw bɛ ka sa aw ma hinɛ anw na waati min na kɔngɔ bɛ anw na aw ma hinɛ anw na kan i y'a faamuya bala k'an ka wari di anw ma waati min na gɛlɛya bɛ anw kan an tɛ baara la foyi a ye mɔgɔ 100 nɛrɛ ta k'a bɛɛ dun Asimi u bɛɛ wuluden tigɛ kaso la ye ne kafiridenw de Ala jugu don maa maa bɛ bɛɛ jɛ nafolo suɲɛ e kan ka faga de maa maa bɛ bɛɛ jɛ nafolo suɲɛ i y'a faamuya i kan ka taa bese de san sugu la k'a bɛɛ kan tigɛ n'o ye kafiridenw de a bɛ an ka sariya sunba kɔnɔ ni jamana kalifar'i la walima ni jamana nafolo dir'i ma i kan ka k'a kɛ cogo de la n'i y'a suɲɛ nka cɛ i bɛ taa kaso la dɛ ninnu bɛ nin bɛɛ kalama mais y'u ɲɛ datugu ka centaine de milliards ka suɲɛ a fɛn fɛn minɛtɔla filɛ nin ye o ma miliyari 1 suɲɛ dɛ o ma miliyari 2 suɲɛ dɛ o ma miliyari 3 suɲɛ dɛ o ye miliyari bayirigaw de détourné centaine de milliards o y'o de suɲɛ k'anw bila maɲumantɔ ko la k'anw bila ka taa sa kɔgɔji sanfɛ kɔngɔ ye an caman faga denmisɛnnin san 25 n'i y'a ye Bamakɔ kɔnɔ bi n'i y'a ye Mali kɔnɔ bi Ala ni gɛlɛya bolo fo ka kɔkuru ninnu tile la u y'an bɛɛ mago sa k'an bɛɛ kɛ handicapé k'an bɛɛ kɛ i y'a faamuya tungaranke ye o kɛ hɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ bi la a tɛ ban kɔ Asimi u to kaso la ye condamné jusqu'à la mort ne y'a f'u ye yan ko n'i bɛ fɛ suɲɛni ka dabila peine de mort o b'an ka constitution kɔnɔ jamana kɔnɔden bɛɛ y'a voté jamana kɔnɔden bɛɛ sɔnna k'o ka kɛ peine de mort ni Adama Sangare faga sisan i y'a faamuya la ka communauté maire k'o fana faga sisan communicatif maire k'o fana faga sisan ka Isaka Sidibe k'o faga min ye Bakari Togola k'o faga
y'a faamu engrais feerelato k'o minɛ k'o faga a zonden fɛn fɛn bɛ ka bese ta k'a bɛɛ kan tigɛ bilahi n'o kɛra i ka wari bɛ burun sugu ba la i bɛ taa lahara fo Tokyo avion bɛ dan yɔrɔ min na i bɛ taa fo yen ka segin ka n'i ka wari ta i bɛ taa fo Tokyo ka n'i ka wari dalen sɔrɔ sugu ba la yen k'a fili ala jugu nin ye aw ta tiɲɛnen pewu nin ye aw kɛlen jugu sago ye aw tɛ se k'aw kun kɔrɔta bi kabila la aw tɛ se k'aw kun kɔrɔta bi maliyɛndenw ɲɛna mun de ye Adama Sangare lata kaso la faso nafolo suɲɛni n'a jɔra hɔrɔn na k'u ye bɛɛ jɛ nafolo suɲɛ wolokun tɛ e la tuguni balokun tɛ e la e kan k'i yɛrɛ faga bɛɛ jɛ nafolo e k'o suɲɛ wolokun tɛ e la Adama Sangare ninnu Asimi a y'u to a kɔnɔ i y'a faamuya u senw ka toli ye i y'a faamuya u ka sigi sumɔ jalan kan yen nɔ i y'a faamuya fo k'u ka sigi la i y'a faamuya k'a bɛɛ kɛ joli ye k'u bana jugu fura fara jugu ye k'u ka jɔyɔrɔ fɛn fɛn tun b'u bolo k'u bɔra bɛɛ la Adama Sangare o commune denw communicatiw mairia tɛ kalifa ninnu na tuguni ne ye ninnu ka baara de tiɲɛnen parce que k'a da kun jumɛn kan o ye faso nafolo suɲɛ o ye faso nafolo buruja o ye maliyɛnw faga o ye maliyɛnw fantanya o y'an ka baara tiɲɛ u y'an kumaniya hɛrɛ la ni mɔgɔ dama dama o ye wari min suɲɛ a tɛ ku nin soba in kɔnɔ n sigilen bɛ yɔrɔ min na a tɛ ku nin so in kɔnɔ ne ye ne kɛ président n bɛ ninnu bɛɛ faga de n bɛ taa ninnu bɛɛ jɔ poto de la k'a bɛɛ faga n'o kɛra sonyani bɛ ban sa k'a feere denw ala jugu k'aw kɛ ɲɛmɔgɔw ye aw bɛ VUT kɔnɔ aw bɛ climatiseur kɔrɔ i y'a faamuya b'a la aw bɛ fɛn bɛɛ prime bɛ d'u ma fɛn bɛɛ b'u d'u ma o bɛɛ n'a ta o y'an ka nafolo suɲɛ Asimi fa ma suɲɛni k'a ka pa pagata la Asimi ba ma suɲɛni k'a ka pa pagata la Asimi yɛrɛ ma suɲɛni k'a ka pa pagata la min ye comment s'appelle Asimi kɔrɔkɛ maa si ma suɲɛni kɛ o b'aw bɛɛ don kaso la ye hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile parce que maliyɛndenw de y'a ɲini Asimi fɛ k'a ka zone bɛɛ don kaso la a b'aw bɛɛ don kaso la ye aw kana zone denya dabila an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw an bɛ taa comment s'appelle Abdraman Tchani min ye Niger président ye ale tun bɛ Mali kɔnɔ kunu a ye kuma minnu fɔ jigisigi kumaw a ye kuma ɲɛnamabaw de fɔ a y'a yira diɲɛmaw la k'a fɔ ale Abdraman Tchani Asimi Goïta Ibrahim Traoré k'olu tɛ kelen dɛ olu bɛ siran ala de ɲɛ olu tɛ siran maa si ɲɛ Abdraman Tchani a ye nin de fɔ kunu Asimi kɛrɛfɛ k'olu tɛ segin kɔfɛ dɛ olu tɛ kelen dɛ wa k'a bɛ Mali fo ka Mali waliɲuman dɔn Mali ye dɛmɛ min ta ka Niger sɛgɛrɛ i y'a faamuya k'olu tɛ ɲina a ko nin sira in f'u da jolima tɛ k'a kɛ jɔn ye tuguni ayi ko f'u da jolima o tɛ segin kɔfɛ o tɛ siran mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ ka bagabagali pa paga an bɛna kumakan k'a la sa saya don balo tɛ yen nin de fɔra anw ka ɲɛmɔgɔw ye Abdraman Tchani a y'a sɛbɛn aw ka bila ye dɛ Abdraman Tchani min ye Asimi Goïta ye ani Ibrahim Traoré fo ka diɲɛ dugukolo meleke foyi tɛ ninnu sɔrɔ hali ni fɛn ye ninnu sɔrɔ o bɛ don arijinɛ kɔnɔ parce que o ye Afrique sauvé ka Afrique segin a danbe kɔnɔ ka tubabuw mago sa hali ni fɛn ye ninnu sɔrɔ bi o bɛ don arijinɛ kɔnɔ parce que fɛn y'u sɔrɔ faso de nɔfɛ limaniya fɔlɔ-fɔlɔ o ye faso jɔ ye an ka Ibrahim Tchani lamɛn n bɛ sɔrɔ ka a lamɛn. Nous ne reculerons devant aucune menace voilà. Pour que le peuple qui a placé sa confiance en nous portant le soutien dont nous avons besoin, je disais... C'est une occasion pour commencer la pacification du Sahel de façon générale. Le Niger est reconnaissant envers le Mali pour le soutien au moment de grande pression sur le pays. Le Mali, première nation, a manifesté sa solidarité en cas d'atteinte à l'intégrité territoriale du Niger. Nos remerciements à son Excellence le Président de la Transition et au vaillant peuple malien. Nous nous rappelons que le Mali avait déjà le 31 juillet, à travers une déclaration, marqué son désaccord face à toute agression contre la République sœur du Niger. Pour cela, nous ne pouvons que être reconnaissants et signifier de vive voix nos remerciements au président de la transition, son Excellence Assimi Goïta,
et au vaillant peuple malien qui a fait preuve de résilience. Par rapport à l'embargo, nous allons solliciter une fois de plus le soutien, même si nous savons qu'il est déjà acquis. Mais nous voulons le renouveler de vive voix, le soutien du Mali, du Burkina et des autres pays pour que cet embargo soit levé. Le message est clair, les États du Sahel ne céderont pas à la pression internationale, mieux ils restent soudés pour faire face au terrorisme. L'AES, l'Alliance des États du Sahel ou pacte de défense mutuelle conclu entre le Mali, le Niger et le Burkina Faso doit intégrer un programme de développement pour les trois pays. Rien ne les détournera de leur objectif, celui de faire de cette zone du Sahel non pas une zone d'insécurité, mais une zone de prospérité. Et cet objectif, nous l'atteindrons, Inch'Allah, avec le concours du peuple à travers la direction éclairée de certains dirigeants, dont notamment mon frère et ami Assimi Goïta. Nous sommes ici pour dire que nous saisissons la portée historique de l'acte que nous avons posé le 16 septembre 2023 et que, avec l'accompagnement des peuples du Burkina, du Mali et du Niger, nous ne faillirons pas. Nous ne reculerons devant aucune menace pour que le peuple qui a placé sa confiance en nous portant le soutien dont nous avons besoin, je disais, pour que nous fassions de ce rêve que ce peuple caressait et caresse soit une réalité absolue. Mais nous pouvons assurer que nous ferons tout, je dis bien tout, pour répondre aux attentes des peuples de l'Alliance des États du Sahel. Monsieur le Président, qu'est-ce qu'on peut retenir comme... ni muso sabalila furu kɔnɔ a bɛ dundaladen a b'o bange ni muso sabalila furu kɔnɔ a bɛ waliju bange Abdraman Tchani k'i fo k'i waliɲuman dɔn nin de y'a kɛcogo nin de y'a fɔcogo ye aw kana segin kɔfɛ de an b'aw kɔ fo saya ni fɛn b'aw sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ taama anw de su kan fɔlɔ parce que an ye danaya fɛn fɛn da aw kan aw ye danaya minan fa baara bɛ ka k'a kɛcogo la aw kana siran dɛ peuple bɛɛ lajɛlen bɛ aw kɔ Afrique peuple bɛɛ lajɛlen bɛ aw fɛ ne bɛ cɛ fɛ nin cogo de la ka t'i jɔ publiquement i y'a faamuya k'olu ye sira min ta ko segin kɔ tɛ yen o ye sira min ta i y'a faamuya ko bɛ taa jusqu'au bout nin kuma ye ne fa nin ye n jigi sigi nin ye ne kɛ aw fɛ tuguni aw kanu donna n dusukun na tuguni cɛ kan ka kɛ nin de ye cɛ kan ka kɛ nin de ye Abdraman Tchani bravo à toi tɛgɛrɛ dɔɔni nin jamana saba in ala bɛ nin jamana saba in fɛ dɛ Mali, Burkina, Niger, ala de nunu ci kana ko kana jɔ u b'a jɔ fana de o tɛ segin ni Niger président kumakan ye wallahi k'a bɛ jugu kunna k'olu bɛ reculer u ka bagabagali n'u ka sanction n'u ka mandat ni fɛnw ko foyi t'u lasegin dɛ déjà Mali ye fɛn bɛɛ kɛ olu ye Burkina ye fɛn bɛɛ kɛ olu ye dɛmɛ sugu bɛɛ hali bi Mali ni Burkina bɛ ka continuer ka kɛ olu ye o tɛ nin sira bila vive Abdraman Tchani vive Assimi Goïta vive Ibrahim Traoré, vive tous les façons de Numa, Katla Kanyini africain d'un bella jelen fait. Ma chite na Afrique jo, anon a yere de Afrique jo. Fem bambolo kateme tuwabuka, here bambolo kateme tuwabuka jamanaka. Amban jo de wala samsiganga, here tono tunchugu mina. Ulu kanga ta barake en fait, mais niya yambe kata barake ulu fait. Nyamoko nyuma unde tunte, nyamoko nyuma unde kata. Afrique jo tola do tuwabu beta buwara ta isisa. Harate mie. Ambe teme kabweno, amena sogel kokala maiga waraba akumana de ako mɔgɔ mun ye terroriste dilan i y'a faamuya b'a la ko France service de renseignement don
Ah, ngo nin cɛ in n'a tun ma kɛ ministre ye Mali kɔnɔ dimi tun b'an bɛɛ faga. Sogɛli ko kala Mayiga kuma na dɛ. A ko Trosi ko Faransi service de renseignement de y'a dilan. U y'a dilan kun jumɛn kama ko ka Afrique ci. N'Afrique cira sa, tubabuw bɛ sɔrɔ k'an ka nafolo bɛɛ suɲɛ, k'an ka sanu bɛɛ suɲɛ, k'an ka jamana k'u ta ye. K'a preuve bɛɛ lajɛlen b'a bolo dɛ, a dalilu bɛɛ b'a bolo. Ni min ko cin cogi k'aw ka ɲɔgɔn sɔrɔ Nations Unies na, k'a bɛ taa dalilu da tabali sanfɛ. Sogɛli ko kala Mayiga waraba, muso ɲuman den, minisiri ɲuman, jigitugu minisiri, ni tun ma na anw tun tɛ se wa, ni tun ma na a tun tɛ ɲɛnabɔ. Sogɛli kuma na dɛ. A ko preuve bɛ yen mɔgɔ minnu ye Turosiw fabriqué. Preuve bɛ yen mɔgɔ minnu tun bɛ ka marifa di Turosiw ma. Preuve bɛ yen mɔgɔ minnu tun bɛ ka Mali ci. K'a bɛɛ lajɛlen b'a bolo. n ko cɛ ka kɛ cɛ ye sa. Walahi bilahi Afiriki bɛ jɔ. Mais i ɲɛ t'a na. I ɲɛ t'a na. An bɛ Ala ta an b'a fɔ. An bɛ Faransi Ala ta an b'a fɔ. I b'an sɔn tasa min kɔnɔ a ju sɔgɔ. I ye hɛrɛ min di an ma minɛ. Mais an faso an t'a labila dɛ. An b'an faso dɛmɛ fan joli laban. A Sogɛli bɔra ka nin de fɔ. Macron bɛ kasi la bi a ka bon hakili ma. Se t'a ye k'a fɔ i kɛ Sogɛli la. Sogɛli Ala ta de fɔ. Faransi service de renseignement k'olu de Turosiw fabriqué a dalilu b'a bolo. Sogɛli ye nin fɔ dɛ. Hɔrɔnya kɛnɛ kan Faransi kan ka Sogɛli wele Nations Unies na mais u tɛ se ka wele o. N'u y'a wele tiɲɛ de bɛ yen. Dalilu de bɛ yen. Wallahi kuma minnu bɛ ka bɔ Sogɛli da kɔnɔ n'anw jo tun t'a la san b'a sɔrɔ nin kafiri ninnu y'anw wele mais dalilu de b'an bolo. Aradari bɛ Mali kɔnɔ, drone bɛ sanfɛ, caméra, preuve bɛɛ lajɛlen b'an bolo. Moribo kɔnɔ bɛ SAI la. Service de renseignement kɔnɔ preuve bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan. U bɛ taa min? U dan ye kasi de ye. Preuve b'an bolo. Hali ne min filɛ Faransi ne b'a fɔ n piɲa Sogɛli de y'a fɔ ko preuve bɛ yen. N'a ka di min ye ni min ye ne minɛ walima ni ko i bɛ ko kɛ ne la n b'a fɔ Sogɛli de y'a fɔ preuve bɛ yen. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ONU na ne yɛrɛ bɛ n ka dalilu bɔ k'a da ye. N ka dalilu ye jɔn Sogɛli de y'a fɔ. Ni min ma content Sogɛli wele k'an ka taa Nations Unies na. A ka dalilu da tabali sanfɛ. Ni ne ye ninnu ye k'olu tɛ Turosiw fɛ. Ni ne ye Macron jɔlen ye a ka écran kɔfɛ. An taara Afiriki dɛmɛ Turosiw ko kɛlɛ la. Ja olu yɛrɛ de ye Turosiw ye, olu de ye kojugu kunyanfan ye, olu de ye Afiriki cibagaw ye, olu de ye maafalaw ye. Bravo Sogɛli ko kala Mayiga jigitugu minisiri. A fɔ tan dɛ. Ewa kana kuma jɔ dɛ. Assimi ninnu kan ka Sogɛli kɛ porte-parole de. Le porte-parole. N'a kumana Macron bɛ bo de fara. N'a kumana Macron bɛ kasi. Sogɛli ka discours foyi tɛ tɛmɛ Macron na. Depuis a kumana kunna sini ko preuve bɛ yen dɛ. A t'a fɔ hali ka nɔgɔ t'a la ko dalilu de bɛ yen. Faransi service de renseignement. Olu de ye Turosiw in fabriqué Mali kɔnɔ. Olu de ta ye Turosiw ye. U y'a dilan kun jumɛn na ka Mali ci ka Mali danbe bɔ a la. N'o kɛra olu bɛ fɛrɛ anw ka sanu ma, u bɛ fɛrɛ an ka pétrole ma, u bɛ fɛrɛ an ka dugukolo ma, u sago bɛ sɔrɔ anw bolo ye. Waati min na an ni Turosiw bɛ ɲɔgɔn na, olu bɛ ka dingɛbaw sen ka sanuw labɔ. Sogɛli ko k'a bɛɛ preuve bɛ yen. Jigitugu minisiri foyi min ko diya ne ye ni nin tɛ dɛ. Maa ma danbe tɛ la i tɛ tiɲɛ kan anw ka sira t'i la. N'i kɛra faso fɛ an bɛ k'i fɛ, n'i kɛra danbetigi an bɛ k'i fɛ. I y'a faamu, n'i tɛ faso fɛ an ka pa paga t'i bolo. An mago t'i la bɛn an mago t'i la segin. N'i y'a ye an bɛ ka Sogɛli tanu a ka ɲi de. I m'a ye depuis jugu nana k'o bɛ Sogɛli ni Asimi fara an ye kɛlɛ kɛ dɛ. Jugu tun bɛ fɛ ka Sogɛli ni Asimi fara. Asimi de ka ɲi Sogɛli man ɲi. Ah, depuis ne ye nin kuma mɛn mɔgɔw da kɔnɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye dɛ. E bɛ se ka kɛ Ala fɛ cogo jumɛn ko e tɛ kira fɛ. E bɛ se ka kɛ muso fɛ cogo jumɛn ko e t'a den fɛ. O tɛ se ka kɛ o. Asimi de Sogɛli ta e b'a la ko e tɛ Sogɛli fɛ. Ja o ɲɛ bɛ cɛ in jɔyɔrɔ de la. U b'a dɔn k'a fɔ n'a gɛrɛla Asimi na, Asimi bɛ kɛ béton ye. N'a gɛrɛla Asimi na, Mali bɛ jɔ. N'a farala Asimi kan, Mali bɛ segin a danbe kɔnɔ. Depuis a tatɔ la, Faransi yɛrɛ ko k'a kana ta. Ni Faransi ko mɔgɔ kana ta o de ka ɲi. Faransi tɛ mɔgɔ fɛ o de ye den barikama ye, o de ye faso de ɲuman ye, o de bɛ se ka faso jɔ. Faransi aw ye anw lakunu o. Ni Faransi ko ko hali a tɛ bo de fɛ, bo an bɛ kɛ bo in fɛ. Ni Faransi ko ko hali a tɛ ɲɛbɛrɛ de fɛ, an bɛ kɛ ɲɛbɛrɛ fɛ. Olu tɛ fɛn fɛn fɛ i b'a sɔrɔ barika b'o fɛn de la. Sogɛli ko kala Mayiga an bɛ ɲɔgɔn bolo, an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ, an bɛ na Adu Alassane Dramane Ouattara Traoré la. Waati min na ani Macron bɛ Faransi yan, o bɛ l'Élysée. I y'a faamuya b'a la a bɛ nkalonba tigɛ la ko ale dɔrɔzini bɔra Sénégal de, i dɔrɔzini bɔra Burkina de. Toi tu es Burkinabé, bɛɛ lajɛlen b'o kalama. Mais sisan a b'a la ko ale dɔrɔzini bɔra comment ça s'appelle Sénégal de.
Babo y'a fɔ dɛ k'a bɛ galon tigɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Babo ka kuma in tiɲɛ don. Alassane ko k'ale dɔrɔn ni Sénégalais bɔlen don. Ni Sénégalais bɔlen tɛ dɛ. I dɔrɔn bɔra Burkina de. I y'a faamuya i fa bɔra Burkina de, i mɔkɛ bɔra Burkina, i buruju bɔra Burkina de. I y'a faamu. Voilà, mais n'i t'i sigi Macron kɛrɛfɛ, Français kɛrɛfɛ k'a kɛ kuma sidɔnbali fɔ an bɛ yan dɛ. Waati min na ale bɛ Faransi kɔnɔ yan k'a bɛ Macron sago kɛ. O waati kɛlen a ka jamana kɔnɔ, Congo bɛ jamana kɔnɔ don min na se tɛ yen. Pɔn jɔlen kɔfɛ ji tɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ. Pɔn jɔlen kɔfɛ dumuni tɛ yen. Pɔn jɔlen kɔfɛ fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn. Dugu cɛ ka ɲi mais hɛrɛ tɛ jamana kɔnɔdenw kan. N'i y'a mɛn ko pɔn fɛn bɛ mɔgɔw kɔnɔ ten n'an bɛ taa an bɛ se o ne y'o de fɔ cɛ o cɛ ye Mali dɔgɔya cɛ o cɛ ye Mali janfa fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ an ka jɛ an ka Ivoiriens lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nous sommes à Anyama, quartier Belleville, où les populations grognent contre le manque d'eau potable. Des bassines, des seaux, des bidons vides en main, ils sont à la recherche de l'eau dans toutes les contrées des environs. Ça fait un bout de temps qu'on n'a pas de l'eau. On est fatigué, on paye l'eau. On paye l'eau, les 10 bidons, ça nous fait quelque chose de 3000 francs. On allait vers l'assaut de Signe. Il n'y a pas eu de suite. C'est à cause de ça qu'on est sorti aujourd'hui pour revendiquer. Les habitants d'Anyama sont tributaires d'un camion-citerne pour le ravitaillement en eau potable. Mais vu le nombre important des ménages, cette distribution d'eau est bien insuffisante. Ce matin, les manifestants ont fait retourner ce convoyeur d'eau. Le camion-citerne raviverait les tensions selon cette coiffeuse. On va envoyer nos barriques, ils vont remplir, il faut mettre dans les bidons, vous changer pour que ça revient au même. Nous, on veut l'eau dans les robinets. Citerne, ça peut rien faire. Rencontré à l'agence locale de la Sodeci, le directeur régional promet d'autres camions-citernes pour augmenter la capacité en fourniture d'eau potable en attendant de se pencher sur les aspects structurels. Aujourd'hui, Anyama s'est vraiment développé et les ouvrages qui sont... Citerne de Côte d'Ivoire, il y a Abidjan, capitale kono Anyama, kata jidi mɔgɔma citerne, Bossama citerne, o de bɛ Côte d'Ivoire kono Abidjan, Anyama, quartier min tɔgɔ ye ko Anyama, kata jidi mɔgɔma, o robinet tɛ ji tɛ yen, o waati kelen ale bɛ Macron nɔfɛ komi wulu n'a ko kala. Afrique bɛ ci cogo min na o bɛ ka ɲɛɲini Afrique bɛ segin jɔnya la cogo min na o bɛ ka ɲɛɲini Mali ni Burkina ta bɛ se ka tiɲɛ cogo min na o bɛ ka ɲɛɲini Ala t'i sago kɛ Ala t'i sago kɛ bilahi ni ma nin sira in bila Maliw b'a kɔfɛ waati min na an bɛ fɛ ka bɔ jɔnya la ale b'a la k'a bɛ Macron sago kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Faransi tɛ Afrique fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko nin tubabu ninnu tɛ aw nin ye mais ale b'u kɔ k'ale b'u sago kɛ a tɛ marché yan équipé ka jamana la fɔlɔ ji tɛ population bolo i y'a faamuya dumuni tɛ foyi foyi tɛ gɛlɛya bɛ ɲini k'u faga i tɛ équipé o la fɔlɔ i ka Mali ni fɛn ninnu to yen an bɛ bɔ jɔnya de kɔnɔ diyagoya a bɛ Faransi yan Mali Burkina ni Niger bɛ se ka ci cogo min na ani Macron b'o baro la yan o waati kelen a ka jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ kɛnɛma k'u sɛgɛnna u tɔɔrɔ la ko Alassane ka fanga bila dosow fana bɔra i jɔ n ka image yira u la dosow fana bɔra i y'a faamuya la a ka duguladenw wɛrɛ fana bɔ Côte d'Ivoire ka kala bi bɛɛ bɛ ka ban a dɔ la bi bɛɛ de bɛ ka ban a la bilahi n'i ko dɔ ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ dɛ cɛ o cɛ ye Mali dɔgɔya ka Mali janfa ka tɔɔrɔw kanu Mali ye Ala bɛ k'a bɛɛ nagasi Ala bɛ k'a bɛɛ ta tiɲɛ bilahi Ala bɛ k'a bɛɛ malo an bɛna u dalilu fana yira la bilahi dosow fana bɔra Côte d'Ivoire kɔnɔ u bɛ ka tagama k'o tɛ Alassane yɛrɛ de fɛ k'a ka fanga bila an ka jɛ an k'o image fana lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ taa an bɛ se o a y'a lajɛ. Alassane, Katiola te veut pas. Katiola te veut pas, Alassane. On veut pas de toi. Les guerriers de Katiola sont sortis, ils veulent pas de toi. Ils veulent pas de toi. Ose mettre pied à Katiola, Alassane. On veut pas de toi. On te veut pas. Non, non. Voilà, ni ye dosow fana ye. Olu bɔra ko tɛ Alassane fɛ k'a ka bɔ fanga yɛrɛ de la. Barika bɛ Mali la dɛ wallahi segukaw ka dugawu bɛ ka minɛ mɔgɔ tɔɲɔnen n'a ye danga don danga bɛ minɛ e ka fanga ka laban jɔrɔ bɛ ne la dɛ a jɔrɔ bɛ ne la i ɲɛ t'a la bɛɛ kumasara ka bɔ muso ni denmisɛnninw bɛ kare kɔnɔ ko ji tɛ ko gɛlɛya b'u kan k'i ka fanga bila dosow fana bɔra ko t'i fɛ dɔɔni dɔɔni don bɛɛ bɛ muruti bɛɛ bɛ nin sugu dɔn an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle an bɛ taa Serge Daniel i y'a faamuya b'a la ale galontigɛla ala jugu kafiri in an bɛna ko a ye ne lajɛ dɛ k'i dali soba min bɛ yen
ko fin de drapeau be Wagner ka drapeau de be afle Mali drapeau de fle soba in sanfɛ billahi n'an ye e sɔrɔ don o don an bɛ koda e kan garankɛ ma min da bagolo kan parce que e ka jugu ni Yadagali ye i ka jugu ni Osama ye i ka jugu ni Amadou Goufa i ka jugu ni Turosiw yɛrɛ ye Cheikh Daniel e ye Turosiw dɛmɛbaga de ye a tɛ marché a tuguni an bɛna denmisɛnninw bila u k'i ɲini Sénégalais n'o y'i sɔrɔ u k'i kun ci k'i da fara parce que e ye Afrique jugu de e ye faso kumasuluden de e ye baso kumasuluden de e ye ɲamaden de e ye ala jugu de barika tɛ e la sinon i mɛnna ka Mali kɛlɛ dɛ mais barika t'i la o i mɛnna ka dɔ fɔ Mali ma ka Mali buruja mais barika tɛ yen i bɛ bo fara ka dɛsɛ pa paga Les Français, réveillez-vous, c'est pas moi qui le dis, c'est Macron. Réveillez-vous. Je vous le dis en toute sincérité. Réveillez-vous. On est à 7% de taux de chômage. Il y a aujourd'hui, au moment où je vous parle, des restaurateurs qui n'arrivent pas à ouvrir en pleine saison parce qu'ils n'arrivent pas à embaucher. On a des hôtels qui ne sont pas ouverts à plein parce qu'ils n'arrivent pas à embaucher. On a des entreprises dans tous les secteurs qui voudraient se développer et qui ne prêtent pas le client parce qu'ils n'arrivent pas à embaucher. On a des finances publiques qui ne me donnent pas le sentiment qu'on peut lâcher l'effort non plus. On ne vit pas dans le même monde. Alors au moment où les robinets africains commencent à tous se fermer les uns après les autres, eh bien... Depuis l'Afrique commence à avoir robinet fermé, billahi gɛlɛya bɛ ɲini k'u faga. Ma kɔrɔn bɛ kasi la bɛn a ka bɔ hakili ma. N'i ko dɔ ka su tɛ ko Ala t'i ka dugu jɛ. U y'a kanu ka anw ta tiɲɛ. I y'a faamuya b'a la. Ala y'an kisi u ka juguya ma. Olu yɛrɛ de mago bɛ ka sa bi. Foyi t'u bolo bi. Président bɛ kule la. Entreprises bɛ ka datugu. Mɔgɔ tɛ ka taa baara la. Pa paga a bɛ kule la yan. Wallahi Ala bɛ fɛn yira aw la. Min tɛ nin si ye. A ye mɔgɔw tɔɲɔ kojugu. A ye joli bɔn kojugu. A ye jamanaw ci kojugu. A ye mɔgɔw danbe b'u la kojugu. Wallahi ni hakɛ mana wuli aw nɔfɛ. Ni jahanama ta aw tɛ jɔ dɛ. A ye mɔgɔw tɔɲɔ kojugu. Président bɛ ko Genko billahi Mali ni Burkina mana sira ɲuman ta. I y'a faamuya la. An ka sanu bɔli mana daminɛ. K'an ka lithium bɔli daminɛ. K'an ka pétrole bɔli daminɛ. Wallahi o don dɔ billahi Français bɛ taa bɔrɔ ta Afrique. Hali bi hɛrɛ dɔɔni b'u bolo. Mali ni Burkina ni Niger bɛna sigi sen kan sisan. Billahi o bɛ kɛ samiyɛbo ye. An bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ. An bɛna Alhaji Kaworali, Alhaji Magantaga Bali. A y'o fana lamɛn dangadenw ka dangaden. An k'o fana lamɛn. Le Nil Alhaji Magantaga Bali. An k'o lamɛn walasa vidéo kana janya. A bɛ min yɛrɛ CDR mɔgɔ ninnu de b'ale ka fɛnw partager. Alhaji Magantaga Bali. J'espère que mɔgɔ caman b'ale dɔn. Dangaden kuntigi an bɛna lamɛn sisan. E b'i si kɛ Sénégal. N'i donna Mali kɔnɔ i bɛ taa kaso la dɛ. Wallahi e tɛ se ka taa. E tɛna taa Mali kɔnɔ tuguni parce que Assimi tɛna fanga bila. Assimi bɛ sa fanga la de. A i sigi i ka Mali buruja i ka nkalon da Mali la ye. Voilà, a y'a lamɛn Alhaji Magantaga Bali. Non, non. Mao ma ni gouvernement barkela ni m'a manifesté, on te crée des problèmes. Les partis politiques, caman y'a manifesté, ni m'a manifesté, on va vous dire, jamana juguye. Mɔgɔw bɛ siran ka u ban. Ni cɛba duuru ni surasi duuru ninnu. Ni colonel duuru ninnu tilala ka na mun kɛ tuguni, o bɛ ka wari de bɔ k'a di maaw ma sisan. Ko population ka se ka bɔ ka manifester fan bɛɛ fɛ, k'an donna Kidal k'aw kɛ fête ye fan bɛɛ fɛ. C'est fait exprès. U bɛ tila ka mɔgɔw n'a sɔrɔ aw taara ka taa ko Mali ko don Kidal aw ye Kidal minɛ o ka d'an ye kɛ o de y'an ka o ka d'an ye a diyara n ye c'est bon d'accord c'est bien mais pourquoi donner l'argent aux gens à la population qui souffre ka wari di maaw ma ka mɔgɔw bila i ka bɔ ka kule ka bala ni jembe ta k'o fɔ fan bɛɛ fɛ ko an ka sɔrɔsiw donna Kidal k'o kɛ fête ye olu de tila ka wariw ta k'a di maaw ma ka o kɛ fête ye c'est ça lien de b'a faamuya k'a fɔ i b'a janfa in yɛrɛ faamuya Mali bɛɛ b'a kalama k'a fɔ wari min bɔra nin ko in na ka population bila ka fête kɛ Ala de b'a da dɔn wa administration kɔnɔna na maa o maa n'i ye gouvernement baarakɛla n'i m'a manifester on te crée des problèmes les partis politiques caman y'a manifester n'i m'a manifester u b'a fɔ ko e ye jamana jugu ye mɔgɔw bɛ siran ka u ban ka manifester i b'a manifester malgré parce que n'i m'a manifester e bɛ traiter ni jamana jugu ye raison pour laquelle i b'a manifester mais Maliens nin faamuyara Assimi n'a ka 5 colonels ni janfa jugu de siri Mali la Malien tɛ se ka nin faamuya Malien b'a faamuya parce que moi j'ai compris je suis malien u ye nin fɛn mun ni janfa mun kɛ c'est uniquement pour nous faire oublier les élections k'a fɔ ko élection tɛ se ka kɛ le Mali est en guerre a dabɔra o dɔrɔn de kosɔn Maliens sinon rien d'autre nous aimons nos militaires
Mamounte militaire ou fait, il t'a été tout fait, et quand tu fais ma jamana jouer, et domagala fili. Un faouye sur la suie, un baouye sur la suie, un korobala, un dorobala, un diombala. En tsagaban, en tentigila kaula. Mais Assimi, tant que Assimi avec ces 5 colonels là, nous sommes présents, tant que nous ne faisons pas, Malien dont tu seras fait, alhamdoulilah, Malien. Mali bina en B5. Mali bina politique moko nyana, abina tenetiku nyana, Mali bina société civile nyana, abina dina nyamoko nyana, abina kushi pe nyana. Nous sommes tous coupables. Donc maintenant, qu'est-ce qu'on doit faire maintenant? De barrer la route rapidement pour faire dégager ces 5 colonels. Sinon, le Maliko Bana Kartikan. Solution arrêtée. Relation tout là, RB sur le Tchouna Maliko na tout là, à Djibiatouye. Donc, raison pour laquelle il faut qu'on se donne la main. On a fait checker les données, nous sommes les données. Si on a quelqu'un qui a Mali Kuna Kunka, déminé, il faut qu'on démissionne. Tant que nous sommes présents, un Malien donne ce qu'il faut, alhamdoulilah. Malien. Bi. Bon. Parents vous bébado. Bon, parents vous bébado. De quoi be fonde ma ko kafiri den ala jugu bonne ma wolo dem min folo la misiri kono kata la bambari kono e bi sa chugo de la malien beko alhamdulillah e kono ko foi make e ko foi make mais ibe ni fo ki to ko fede et se kana ni fo mali kono ni je chede ni falen bi basinji la ni wolo chugo nyana e kana mali kono ka ikani fo mais tu sais qu'à fois, Sénégal, et c'est un peu de Mali, et qu'on a tout gagné. Qui dans les minana, alors qu'à boire qu'à Djongo à la fois. Qu'on voit des drames comme à fait qui dans les minana, on mène à fait samedi don. Naya so fanga ou drame kelendi auma. En métaphone Jahanama kono. Qui dans les minana, on mène à Nisonja que sini samedi don. Oline. Naya so fanga ou wari drame kele ou sorolendi auma. Sini lahara jondo angata fono. Ala kananya da kiraka, ala kananga batu mine, ala kananga foi mine. Na ya soro war de diraw makanga fetike. Danga den kalabanchi den galon tegela ala jugu sigilen ba wanzerenka. Ko war de be kadi moko mako ka fetike. War te kadi moko shima, Mali famana ka do kidale anga surasu ye bara bake, ka Mali sega dambe kono o nisonjia, an yera de bena war bwanku ka nga fetike. Isiki galmat ina ta la ibarka bana chugo mina mogo ti laje mogo ka srati la parce que ye faso den jugude ye ala jugude ye galon tegala de barkati fe ko la ika to infle ne mogo flata kono be mogo be dimissionnera parce que da kunyuma ka ye lashide ye bonne ma wolode mogo te boka asimi nunu dégager de mogo be boki fa de dégager mogo te boka sra bare asimi nunu de mogo be boka sra bare fa de ebe se ka jamana bo Mali kono nyun kuma yera botolo ida kono i muso tigare la i denw tigare la kabla be tigare la i ɲugun be bela bi ala haji maganta gabali eteke pa pareil Mali kono anga ta élection na n'entra élection na ebe vote be ke ki to Sénégalia na ki anga ta élection na vient itse kana yere da bara baya la Sénégali ala jugu bla koro fara saba pour di muna to lile ya façon nafolo c'est que jamana nafolo suene de tundira nunu be ma bana ne war so galon ka be bande e ka war bora mi ebe mun barala war min tumbi bolo ya bomi nki balma ke de tunye président koro wolu de tunye war de ma o war ma ba ni e war so batra denyala abeta fien de faire barkate do ala e sigi ko ngata election na ki dali ma mine de bara ma kede gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ dɛ Mali cira dɛ petite patata mais n'an ka jɔ kɛ na viens n'an tɛ foyi k'i la a kɛra kama i ka bɔ Sénégal i ka n'an ka jɔ mɔgɔ si tɛ s'i ma i tɛ taa kaso la foyi na quelle honte mɔgɔ miliyɔn joli bɛɛ ko baara kɛra e bɛ kodɔn ka tɛmɛ olu bɛɛ kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ nisɔndiyara e kunkolo ka bon ka tɛmɛ olu bɛɛ kan e cerveau ka ɲi ka tɛmɛ olu bɛɛ ta kan e bɛ kodɔn ka tɛmɛ olu bɛɛ kan mais foyi tɛ ninnu kɔni danga tɛ labanko juguya ni ta tiɲɛ de sira ninnu ma a bɛ ka yɛrɛ détruire fu a bɛ ka muru ta ka yɛrɛ kantigɛ fu a bɛ ka yɛrɛ mago sa fu bilahi i bɛ k'i yɛrɛ ta tiɲɛ fu nin kuma bɛɛ a bɛɛ bɛ rattraper nin kuma bɛɛ b'i mago sa kuma fɛn fɛn bɛ ka bɔ i da kɔnɔ a bɛɛ b'i ta tiɲɛ a filɛ nin i tɛ se ka taa Mali la mɔgɔ tɛna k'i fɛ mɔgɔ tɛna da i la tuguni bɛɛ b'a dɔn k'i ye ala jugu de bɛɛ b'a dɔn k'i ye fasoden jugu ye bɛɛ b'a dɔn k'i tɛ hɔrɔn ye kuma min bɛ ka bɔ i da kɔnɔ a bɛ nkalon f'i ye
i bɛ kira mako sa fu Alhaji Makan Tagabali an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Buba Fane comme n t'ale ka video joué quoi Buba Fane fana sigilen bɛ yen ko an ka sɔrɔdasiw donna Kidal cogo min na ko b'a jira ko Kidal ma minɛ ko parce que ni Kidal tun minɛna k'u tun bɛ terroriste ɲɛmɔgɔw ye Mali sɔrɔdasiw bolo k'u tun bɛ terroriste ɲɛmɔgɔw minɛ ko ni o tun ye Kidal minɛ tiɲɛ kan k'u tun bɛ su ye ko i y'a faamuya ko dugu tun bɛ jɛni mais ko n'i y'a ye sema terroriste ɲɛmɔgɔ si ma minɛ mɔgɔ ma sa foyi foyi ma kɛ ko b'a jira k'a fɔ ko Kidal ma minɛ ko nkalon de bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye Buba n'o de fɔ n k'aw bɛɛ ta tiɲɛna de n ɲa t'a la i sigilen b'i ka soni kɔnɔ ko partager degun min b'i kan a tɛ maa si kan i bɛ kaso de la Faransi yan i ta tiɲɛna i ni ba tɛ i ni fa tɛ i ni ka kabila tɛ i ni mɔgɔ si tɛ c'est normal i bɛ bɔ ka fato denya kumaw fɔ mɔgɔ minnu ko k'anw tɛ don Kidali u ka jɔ an ye Kidali kɛ mais u b'a dɔn ko se t'u ye u y'u sen fa an bɛ t'u ɲini lahara de an ye mɔgɔ min faga o la a ka bon hakili ma mɔgɔ fɛn fɛn y'i jɔ an ye an y'a bɛɛ faga minnu sera ka boli olu bolila komi e bolila cogo min na e filɛ nin e y'i sen fa ka bɔ Mali kɔnɔ n'i y'a ye an ma se k'i faga an ma se k'i minɛ an ma se k'i ku don kaso la k'i bolila de a sema terroriste fana bolila komi e boli cogo di ko k'an ka na ni preuve ye ko sema ɲɛmɔgɔ si ma minɛ terroriste ɲɛmɔgɔ foyi ma minɛ ko e tun b'an bolo an bɛ k'i ɲini i m'i sen fa e bolila ka bɔ Mali kɔnɔ an b'e minɛ cogo jumɛn an bɛ taa e minɛ cogo jumɛn k'e jira mɔgɔw la c'est pareil sema terroriste y'a dɔn ko se t'u ye u barika banna u ta tiɲɛna u dɛmɛbagaw malola soutien t'u ye tuguni o ye sira minɛ o ji kɛ bidon na minnu sera ka boli olu bolila an sera ka minnu faga an y'olu faga Kidali b'an tɛgɛ kɔnɔ bi e bɛna mun de fɔ danbe kɛnɛ ka Buba Sumaworo barika bannen den ye ne y'a fɔ n ko makun de ka fisa i ma i ma ye mɔgɔ t'i ka video partager mɔgɔ t'a commenter mɔgɔ t'i fɛ hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wa salam jusqu'à maintenant